kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema Malion Lumière TV maw kungan bora tuguni ala nigo information yere igo Lumière TV nigo fargolo nyanaje o kunafoni igo Lumière TV nigo koduma jamana kungan ko ba fa dugu ngola ni be o information yere soro igo Lumière TV groupe Lumière audio adai Lumière TV awulila delikola Lumière TV kanumba lunga uteke au jugu sawoye abada aw bismillah Lumière TV sanfɛ walasa kaw kunafoni bamananw kuma don adamaden kunafoni ko ɲuman ka kɔnɔbara bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila a kɔnɔ hakili ka fa kama kɔnɔbara a bi fa bi kunafoni ndala sɔnna ma an bɛna munumunu u ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ se ka to kunafoni jɛlen an b'a d'u ma bakurubaya la an bɛ fɔlɔ minisiri n'o ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ précisément an ka laada ko an'an ka diinɛ ko ma ale kɔni taara a ka thèse n'o ye a ye doctorat kura min sɔrɔ ka taa dira Mali premier ministre la précisément n'o ye général de division Abdoulaye Maïga ale tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa décoration de personnalité Malick Diaw honoré par nation malienne na Malick Diaw n'ale an ka sente ɲɛmaaba ye aw ka dɔn k'a fɔ ko Mali kɔni ye médaille belebeleba dɔ ta ka da a ma n'an bɔra yen an bɛ to halisa an ka fasoba Maliba kɔnɔ an bɛ taa Hajj 2026 a préparation kɔni o bɛ ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ n'Ala ka jɛ ye n'an bɔra o la sa a bɛ fɔ fɛn min ma ko les militaires radiés autorisés à recevoir des proches n'i y'a ta k'a lajɛ an ka finitigiw dɔ kɔni kun bɛ yen u tɔgɔ kun a fɔra k'u tɔgɔ yera fɛn min na sa o de ye ka i n'a fɔ coup d'état dɔ labɛn jamana ɲɛmaaw contrôle la i n'a fɔ Abbas ani i n'a fɔ musoba dɔ min kun bɛ sa ni ale fana ye i n'a fɔ finitigi la ka a ye n'u b'a wele ko Nama Sagara olu kɔni ka jugement ko bi senna Muntaka Tall n'ale k'a fɔ k'a ye a bɛ wuli ka jɔ ni ta ka segin la n bɛ se k'a to u ka kow bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na n'an bɔra yen Togo Sahel n'i y'a ko ta k'a lajɛ hali sisan a wuli ka jɔ ni baaraw kɔni bi senna n bɛ se k'a to CEDEAO ani AES mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na n'an bɔra yen nɔ an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn min ma ko plusieurs dizaines de terroristes neutralisés an ka finitigiw kɔni u ye wulikajɔw kɛ ni waati laban ninnu na maa jugu minnu bɛ ka banbanciya wale ani jatigɛ wale kɛ ka ɲɛsin malidenw ma ani diɲɛ maaw ma Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔw kan précisément espace AES la an ka finitigiw kɔni ye gosili kɛ ka ɲɛsin u ma ko maa caman kɔni bɔnnen u ni na ka tila ka caman bɛ yen nɔ k'u ka minɛnw n'u ka fɛn caman minɛ u la hali sisan an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ yan nɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko le président Faure Gnassingbé ale kɔni ye AES diplomate kɔni a y'u réussi a ka palais kɔnɔ u ye ɲɔgɔn ye kɛ ka se ka fɔ kɛ ka hakilina jagabɔ kɛ n'an bɔra yen nɔ diplomatie encore an bɛ tila ka taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ ne ta k'a lajɛ vers un renforcement des liens entre l'Union africaine et la Confédération des États de l'AES an ka capitaine Ibrahim Traoré n'ale ye AES ɲɛmaaba ye an filɛ waati min na bi président en exercice do ale ni Union africaine ɲɛmaa kɔni u ye ɲɔgɔn ye sigi ka fɔ o kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ ka kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen an bɛna kuncɛ ni min ye sa o de ye Mali fédération o ɲɛmaa kura n'o de ye Muazu Di Baba Cissé ale kɔni a y'a ka baaraw kɔni daminɛ bi baaraw taara ka dama ma fɛ maa min tɔgɔ ye ko Sidi Bakay Magasa nda ale de ye fɛnma fɔtɔ o secrétaire général ye ni kunnafoni ninnu n'Ala sɔnna ma an bɛna olu de walawala aw ye bamanankan na min bɛ se ka to faamuyali min sɔrɔ a la ni a ɲɛna o ye groupe Lumière ka wuli ka jɔ ye sabula ni ye rédaction ka wuli ka jɔ ye n'a ma ɲɛ sa aw ka dɔn Amadu Sala Ture ka kɔrɔbɔrɔ kan bamanankan ye aw kana jiga an na an kɔni kɔrɔbɔrɔw de an na a dɔɔni dɔɔni fɔ walasa bamananw na se ka faamuyali sɔrɔ a la maliden bɛɛ na se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ a la cɛ dɔw tɛ kun bɛ kamera la Amadu Sala Ture kuma bara kun bɛ n bolo n'Ala sɔnna ma aw ɲɛ bɛ lien min na nin jukɔrɔ aw bɛ taa a taper ka dɔw fɛ ka taa YouTube kan k'an ka nin kunnafoni ninnu lajɛ komi an y'a fɔ cogoya min na kuma bɛɛ groupe Lumière an tɛ bezi ɲini na an bɛ kunnafoni ɲini de la ka di malidenw ma walasa u ka faamuyali ɲuman sɔrɔ an bɛ taa yɔrɔ min na sa bamananw kuma dɔn ko an ka taa kulu la ko kulu ta de jara an bɛ taa ministre Kone ne ale de tɔgɔ ko Mamadou Kone ale kɔni ka thèse kura min dira ma a y'a ta ka taa di maa min tɔgɔ de ye ko général de division Abdoulaye Maïga n'ale ye Mali premier ministre ye Mahamadou Oumar Kone ale kɔni le plutôt lundi 20 avril o tɛ kunna a sini
kunusawa aya ka tezi kura koni ta ka taa di Mali premier ministre ma ka jira la ka fɔ ko désormais docteur Aware farala ka docteur ka a taara di cɛ min ma fana sa o n'o ye docteur Abdoulaye général de division docteur général Abdoulaye Maïga ale fana ye docteur fila b'a bolo donc docteur tigiw dama kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'i jɔ nin yɔrɔ in na n'i y'a ko ta k'a lajɛ an ka ministre ale ka baara ɲɛsinnen bɛ laada ko ani précisément bɛ fɔ min ma ko diina ko o de ma wa ka wulikajɔ n'a ka baara kɔni ka bon kosɛbɛ wa maa dɔn maa min n'i y'a ko ta k'a lajɛ cɛsiri b'a la kosɛbɛ wa a labɛnnen ba de don bamananw ko u ka kuma na ko an ka taa ko o laban ye boli ye an bɛ taa an ka jamana in kɔnɔ décoration de personnalité Malick Diaw honoré par la nation malienne ya ta k'a lajɛ an ka fasoba Maliba a ko ni Malick Diaw ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kɔni k'a lakoda a ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛra yɔrɔ min na sa o de juma don tubabukalo tile 17 san 2026 a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye précisément ministère de la sécurité et de la protection civile Abdoulaye Aseyi kɔnɔna na à l'occasion kɔni o de ye remise de médaille n'i y'a ta k'a lajɛ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma kɔnɔna ta n'a bɛ fɔ a ma ko sécurité ani protection civile ma ani malidenw ka dɔn ka bɔ o ko ma an ka polisiw n'an ka gardiw an'an ka i n'a fɔ gendarmerie ka taa a fara an ka sapeurs-pompiers ka olu ka ɲɛmaa n'o ye ministre ye ale kɔni n'ale tɔgɔ ye ko David Mahamadou Nɔ ale ye wulikajɔ kɛ ka médaille belebeleba dɔ kɔni ka taa k'a di an ka jamana assemblée honorable n'o b'a wele ko CNT o ɲamaba ma n'o b'a wele ko général de corps d'armée Malick Diaw bamananw ko ten u k'u ka kuma na ko ɲɔ bi ɲɔ bugu mais ta kan de ba a la an bɛ taa haji ko la n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ min ma ko les préparatifs intensifient à Bamako de Hajj 2026 a baaraw kɔni o bi sen na le 17 avril n'o ye juma tɛmɛnen sa tubabukalo tile 16 san 2026 an ka jamana i n'a fɔ haji précisément maison de haji ɲɛma n'ale tɔgɔ ye ko docteur Abdul Fattah Sise ale kɔni n'a ka baarakɛɲɔgɔn n'o ye haji baarakɛlaw ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ wa sigikafɔ ni baara ninnu kɔni u bɛ ka kɛ Mali la cogo min na a bɛ ka kɛ Magaten n'i y'a ta k'a lajɛ nin cɛba in n'o ye docteur Abdul Fattah Sise n'ale maison de haji ɲɛmaba ye a tɛ sigi yɛrɛ kuma bɛɛ a bɛ taa ka segin na Bamako ni i n'a fɔ Maga ni ɲɔgɔn cɛ bɛ se ka to kow ka labɛn kow bɛ se ka bɛn cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ haji ko in kɔni an filɛ waati min na sisan e ko baaraw bɛɛ ma sigi sen kan wa sisan kɔni a to yen dɔrɔn mɔgɔw ka bɔ ka sira minɛ ka taa haji kɛyɔrɔ la n'o ye Magakaw fɛ yen nɔ an bɛ taa kiriko la bamananw ko yara sɔrɔ ko ma dɔ sɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ n'an taara kiriko la an bɛ taa le militaire radié autorisé à recevoir des proches o tɛ balimaw ni sinjiw ye sa wa n'i y'a ta k'a lajɛ Abbas o ja kɔni a ɲɛ b'o la ka taa fara Nɛma Sagara kan olu kɔni u ka avocat no o de ye maître Muntaga Tall ale kɔni y'a jira k'a fɔ i n'a fɔ juma tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ ko ale ka wulikajɔ n'a ka baara o y'a to malidenw u ye famille dɔw sɔrɔ n'o ye an ka kiiritigɛlaw ye ka taa fara maa caman kan k'u sɔnna an ka maa ninnu sa no o de ye militaire minnu bɛ yen nɔ sa ko olu kɔni u ka gɛnɛ ka bɔ ka baara la n'o ye militaire ye n'o ye finitigiya ye parce que ko dɔ kɛ n'u kun bɛ ka labɛn u fɛ n'o de ye ka fanga ɲɔngiri kɛ ka ɲɛsin an ka jamana précisément ɲɛmaaw ma n'i y'a ko ta k'a lajɛ o hukumu kɔnɔna na malidenw kɔni b'a jira k'a fɔ ko bɛn ani bɛnbɛn de ka na an ka jamana kɔnɔ an ka tigɛ ɲɔgɔn ma an ka bɛn mais maa minnu sɔrɔla ko a jirala ko nin bɛn in kɔni ko u kun bɛ a kɔntɔru la i n'a fɔ jamana kiiribɔn ani jamana ɲɛmaaw yɔrɔ olu kɔni olu kun waati jan dɔ kun kɛra o samɔgɔw kun tɛ se k'u ye mais maître Muntara Tall n'ale y'u ko fɔ k'a y'a ko n'a jira juma tɛmɛnen kɔni sa ko ɲɔgɔn ye kɔni daminɛna olu n'u ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bamananw ko u ka kuma na ko ni ye girin ye baya nɔfɛ siga t'a la sa o mandiya kɔni sɔrɔla maa de fɛ maa min ni baya b'a a cɛ la sinon da a ko kɔni danna baya ma an b'a gulolen don o don a bɛ ka ɲɛnɛ ko jurukisɛ gansan gulolen don ga kɔrɔlaw la wahala tan ko fila ka a lajɛ an bɛ taa togokaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ fɛn ma ko l'adoption d'une nouvelle stratégie nationale régionale
pour 2026-28 tokoka koni uyo nkoro bare ngoni sigi senka kara réunion do sen réunion minaru famako la réunion de haut niveau concret à la nouvelle stratégie Togo Sahel. Nyako ndagalaje Sahel ale koni niya akofo ibi jamana saba minutu koji koni dala inafo fasoba Mali bayre Burkina Faso ani Niger ulu koni tu koji dala sabula ndiya takalaje koji koni abi amunumunu jamana munumba munumunu koji koni bo ulu de fe odela Togo koni chesirleno précisément Fort Nyasimbe na ale Togo nyama baya anaka ministre des affaires étrangères ku tiga koni dilendo ayesi mami misaka to bara bisaka kay wa ko Togo kelembe jamana mi na bi bende nyini kuma be Mali deun farafin deun ani jiya kono mo ni nyonche wa Togo fana ka kera jamana mi ni Mali nyema ani farafina nyema ukata fara ayesi ni sedia ka ku ka wulga donu ka baraka bon mi bisaka to family ko nyuma ko bisaka soro chogo amina bamana ka kuma do ko ni ko ki ñogonte chauffeur ko digi mana je ina ye ana faso denka précisément finituku ko ni wuliga job belebele bado ko wuliga job mi atonu uye ma chama ma tantan sigi la o tama ko ni ko benoni na lendi tubabu kalo tle muga samba fla muga ani woro avril kalo nya ko akoni bilan ko taka laje ba ya ka foko bara nu koni no ye fintigo ka bara ko akoni nyeno bulo ko sebe sabla majugunu uye ko sirula komi ni akanga ke fenye minutu nyana ko ble wani ya ko taka laje akere rom na sa seware bala ni ya taka laje kidal bala ni ya taka laje précisément nyoro fanfala bala ani dugu chama anga fintigo koni ka wuliga joka bon ko sebe mimbi se ka to maldon bi se ka lafia chogo nyumana ali sisa ambito anga jamana ambi banga jamana ko ta jamana ko ka nantara ambita Togo jamana ka Togo nyema ndo ye le président Fort Nyasimbe ale koni aye ASO ministre des affaires étrangères koni anu ye nyoye kasiki ka foke ye ministre des affaires étrangères no ta ko laje Abdoulaye Diop no oye Mali taye obala Karamogo Jean-Marie Traoré Burkina Faso Obala Monsieur Bakari Yao Sangare Niger Ofana Bala Sigika foni bara koni kera uninyonche mbiseka to ubinani kuna foni nyuma ya kanala suka jamana nyema uma no odiye AEC nyema uye Burkina Faso ni AEC nyema babulo bi ni chef de diplomatie nun koni utatola uni president nyoye wa ambado fana kuna tola fana ubitila katanga fe ubina nyoye mbiseka to family nyuma koni mbiseka soro AEC jamana anini jamana nyonche farikoro nyaraje ambitayo lokata bita koni ka kungu na kanga na nyonyo ka beche no odi yata ka laje farikoro nyaraje kola anga fini plutôt anga farikolo nyaraje nyama kura no de toye ko mahazu baba sise ale kele minga sise bi sevenite oye ale kele ne mali ko na pour le moment fala ma sise wara yemi sevenite na alite nyara laje ale koni ale ni sidi bakay magasa oye nyoye bado ke bi kasoro ka yoro laje unyon che ka do salu kono ka bo ka personal visiter ka kurkona visiter ka nyoni ni fembele jeli kay membe se ka to mazu sise ale bina don bina sigi jonde nyemala jonde bina nga kenga barake nyoye jonde bina baranke Mali fédération tola wa anaka délégation bileba no ya ka lisi mo koni aka vice président Basala Touré ananyona chama okumbano fe koina ndia kota ka laje Sidi Bekay Magasa na ale Mali fédération secrétaire général ale fena de kombe ka affaire courantu koni gérer Mamadou Touré ana dinyon ka démission ko fait niya kota ka laje mazu di baba sisi ale koni ajira anga todum kana ka foko ale banyini Sidi Bekay fe kaka document do da alema précisément mimbe banki document ko fo relevé bancaire wari jolibi banki kono jolide dumna la sans sabalabanu na ko kere chogodi awar ko kere chogodi ango oyoro de sa ko doyede niada alaje Sidi Bekay Magasa ayalla du ko nita ka binani document num be farnyo ko di anga ministre plutôt anga président ko mando oye si mazu baba sisi o ko fe anye anga ani au anga je anga mazu di baba sisi anga lame ayamunun farnyo ga ku fanye to dum kana ba fo kana dila
a Boyanama, a Benama, Boyanama, journaliste Berfo, mais il faut que la Fédération Secrétaire Générale, le professeur Sylvie Kaï Magassa, n'a qu'à disponibilité là, n'a qu'à Pongon, qu'à Barakela ou qu'à. C'était Barakela, non? Qu'à Barakela ou Berfo, nous qu'à Mouménia. Donc, bien sûr, il faut que Bara Damli, officiellement, élection du maintenant, à la au Katana Dankan, Ninga Jama, pour qu'on ait que Mali Balontan, la Tania Alidi, Mali Balontan développé, et aussi fait un Nanabi, pour qu'on ait donc Bara Vena, Bourouda Toumi, secrétaire général, qui a Niafoli Kanyi, fait mon fédération Konobi, Kata administration Kunda, Kata Barakelao, Kunda Nofe, Kata Musaka Kunda, Kata compétition Kunda, Kata Sharia Kunda, donc en terminant, il y a des gens fait. Au Saint-Feigné, la ligne qui a fait de l'offre sur le boulot, au lycée pour la banque à Dian. Donc, pour faire un bureau pour visiter. Et au CNF, on sera capable de rassurer qu'à faire pour en Anambara et au Bara Yamba qui vont faire Inch'Allah. Donc, on va faire comme il faut, Roka Umudu, Rokumunu, Kabara Ketcholaye, Kabara Laye, Bara Mungo. C'est pas les Flabara, Bara, c'est Kaye, Siningnebro. Mais, à tout de reposer. Mumba iraura ko yelema be ka do ko la mumba iraura ko mu parti mu poser l'influence ulu résultat kalo damado sans damado organiser donc au de c'est comme un formalité comme ka on la débara là on critiquer les mouvements on en faut faire des mouvements de gagner pour que nous fait on a ce qu'a ben on va faire des mouvements Maju Baba Cissé tɛmɛnen kɔfɛ an y'an ka micro jɔ cɛla cɛ min tɔgɔ de ko Sekina Damba na ale ye précisément Mali supporteru ka ɲɛmaaba ye a ye kumakan minnu kalifa an na an ka jɛ an ka lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Bon ne bɛ supporteru bɛɛ fɔ ne ye Kitaka de ye ka bɔ Karata précisément an content na bi parce que Sekina Damba an y'a ye fédération kura min nana u y'an wele u ka passation na an bɛ dugawu k'u ye. K'a fɔ aw journaliste k'aw jɔyɔrɔba de bɛ balontan na k'a fɔ Mali supporteru ye k'an ka dugawu kɛ Ala ka to ni fédération tɔw dɛsɛra min na Ala ka ninnu tɛmɛ o kan Mali ye sansi sɔrɔ ka président dɔ sɔrɔ président excellence Assimi Goïta ne tɛ politique mɔgɔ ye a bɛ ka miliyariw de don balontan na bon anw bɛ yɔrɔ min bi n'anw fana ko an ka kan jija k'an seko kɛ a ka premier ministre a ka ministre Fɔnba bon mɔgɔw jijalen bɛ cogo min donc bɛɛ ka niveau la aw journaliste aw fana kan ka seko kɛ aw jɔyɔrɔba bɛ balontan na mais en tant que supporter Mali journaliste fɛn bɛɛ b'aw kan k'o dabila an ka journaliste baw tun bɛ yan Matara b'a la Ala ka hinɛ Dɛma b'a la Pierre Jakite Djibril Traoré i tun t'olu ka club dɔn mais an ka journaliste sisan a tɔ tora aw ka carte de supporter dɔrɔn de ta o de b'an ka baara de gɛlɛya n'o bɔra yen Maju Baba Cissé an kɔni an bɛ dugawu kɛ Mali de gagné Ala k'a to fana u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma crise ba an ka bɔ o kɔnɔ Niger fédération président y'a fɔ ale kɛlen mana naani kɛ au même moment Mali ye fédération saba président sɔrɔ ani kɔnɔrɔ kelen bon o ma nɔgɔn il faut des stabilités et k'a fɔ fédération mɔgɔw ye k'u kana yɔrɔ in kɛ café noir min yɔrɔ ye dɛ an supporter an t'a ta ɲɛma fɔ dɔrɔn dɛ balontan na c'est-à-dire u ka baara kɛ balontan a bɛ préparer de n'u ye baara kɛ ni Ala sɔnna balontan n'a bɛ Mali bolo k'a fɔ fédération mɔgɔw ye ko an ka décision tɛ se ka u bɔ ka hakilila kan n'u bɛ contrat di entraîneur ma u ka contrat di contrat min na Mali b'a yɛrɛ retrouver an delila ka entraîneur dɔ ye san 5 kɛ Mali la yan fo ne ye grève de la faim kɛ olu man kan ka kɛ parce que entraîneur bɛ objectif dɔ de ye o de bɛ d'i ma ni Ala ma nɔgɔ ye i bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na donc an b'a ɲini u fɛ u ka entraîneur sensibiliser denmisɛnninw tacogo sélection na parce que n'i y'a jateminɛ gɛlɛyabaw de bɛ yen critique tɛ dɛ
mais ni aman kolosi fantandenw tɛ se ka jouer Mali balontan na a bɛ kɛ ni sɛbɛn mɔgɔ min ye e de den bɛ jouer olu to a ma dabɔ o kama o balontan dabɔla min se de k'a fɔ bɛɛ k'an ka dugawu kɛ Mali ye fédération kɔrɔ président a bɛ gɛlɛya kɔnɔ Ala ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ an n'a ye baara kɛ bamananw ko an ka hakili to ɲɔgɔn na ko n'i y'i teri kɔrɔ bila i teri kura bɛ siri ɲɛ an tɛ mɔgɔ ka mɔgɔ ye an bɛ balontan de nɔfɛ an b'a ɲini bɛɛ fɛ an b'a mɛ karitaka bɛɛ fo ka kitaka bɛɛ fo ka kɔlɔkɔnika bɛɛ fo ka Mali bɛɛ fo Ala ka Mali kɛ. Sheikh Dama tɛmɛnen kɔfɛ an gɛrɛla Birino la ale ye kunnafoni dila ye a ye kumakan minnu kalifa n na fana an ni aw an k'u lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne ye Cheikh Umaru Konte mɔgɔ caman b'a fɔ ma ko Birino ne bɛ n ka plateforme de animé sisan n'o tɔgɔ ye ko Mali Ballon Ko. Bon, n tun b'a dɔn ka kɔrɔ parce que vraiment n'i y'a lajɛ balontan kanu b'a la a yɛrɛ ye preuve yira mun na parce que 2022 a ye ABM Foot créé donc o ye académie ba ye Kangaba sira la an b'a ye k'a fɔ nationalité 10 de b'a kɔnɔna la u bɛ collège bɛ yen lycée bɛ yen donc kalan ani balontan n'an ko ma sport étude o de bɛ kɛ joueurs bɛ feere partenariat b'a ni Europe club cɛ bon bi an bɛ yɔrɔ min na a ka équipe kelen bɛ Mali kura o bɛ première division na a ka équipe kelen bɛ Baba Sène o bɛ deuxième division na Kulukoro et franchement an bɛ se ka mun fɔ balontan kanu b'a la et a bɛna fédération na tuma min fana an y'a ye k'a fɔ a tɛ kanko la il est neutre Bavier ka kan dɛ Sala ka kan dɛ ale tun tɛ kan si la donc o de kama n'i y'a lajɛ parrainage la les 14 clubs de 2-1 a bɛɛ y'a ka parrainage d'a ma les 7 ligues sur 9 ont bɛɛ y'a ka parrainage d'a ma et donc moi je voudrais dire que vraiment mɔgɔ min don mɔgɔ ladiri don balontan kanu b'a la wa a bɛ fɛ k'a lataga sanfɛ vraiment a bɛ yɔrɔ min na ka se ka taa n'a ye yɔrɔ jan ka tɛmɛ o kan fana. Mais a ka campagne kɔnɔna na bon o ka gɛlɛn parce que a nana sɔrɔ baaraba de b'a ɲɛ mais ale bɛ fɛ k'a ladilan donc ale ye 11 axes de fɔ n'a sera ka tilancɛ hali 5-6 k'a la dis-toi que k'a fɔ ko vraiment Mali balontan b'a nɔ ye wa a bɛ taa sanfɛ fana et sanfɛla ye mun ye a y'a fɔ ɲinifɛn ye 2 ye ka coupe d'Afrique sɔrɔ dans 6 ans et ka taa coupe du monde na 2030 dans 6 ans mɔgɔw ko ko kuma hali a bɛ deuxième mandat labɛn ka sɔrɔ hali a ma sigi fɔlɔ wa a ko non ale tɛ hali n'a kɛra ale kɔ mais ka baara k'a kɛ an b'a fɔ sanbalaɲɔ ye ka dan dɔrɔn ka wuli tɛ 100 mètres tɛ donc i ka taa dɔɔni fo ka se sanfɛ o man gɛlɛn mais k'i maintenir sanfɛ o de ka gɛlɛn ale bɛ fɛ ka baara kɛ ten improvisation ka dɔgɔya a la donc vraiment moi je pense que hakilina min b'a la n'a ye baara kɛ ten vraiment an bɛ se k'a fɔ Mali balontan an b'o sɔrɔ. Alors, maintenant, kunnafoni kɛlɛ kosɛbɛ précisément supporter ni maa wɛrɛw fɛ aw bɛna se ka mun de kɛ aw hakili caman ye tapi prise de e bɛ se ka mun de fɔ population ye ani ka mun de fɔ malidenw ye. non ne b'a fɔ an ka baara ye kunnafonidi de kunnafonidilaw an b'o kɛ parce que an ka baara bɛnn'a ma ka mɔgɔw kunnafoni an kan ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye an b'an ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye o bɛ an ka yɛrɛ formation n'an ka déontologie la et donc vraiment hali n'i bɛ mɔgɔ fɛ i ka baara kɔnɔna la i man k'o yira o man ka dɔ i la o ye professionnalisme de ye o de b'o ko fɔ donc vraiment e bɛ yen i tɛ mɔgɔ ko la i bɛ Mali ko de la i bɛ i ka baara fɛ i k'a kɛ i ni Ala cɛ i k'a kɛ tiɲɛ de kan donc ne b'o ladilikan de di an ka bɔ mɔgɔ ko la mais an ka don Mali ko de la voilà. aw ka kuma kuncɛ wele kan bɛ sigi Mali faamu ma walasa ka ni groupe yi dɛmɛ parce que ku ta ka ni Mali ma. ouais parce que o diyagoya de ministère des sports 34 fédérations de affiliées don a la fédération 34 mais a bɛ fɔ mun ma ko fédération pilote n'o ye balontan ye
o de ka di maliyɛn caman ye ka tɛmɛ tɔw kan et donc o de bɛ bi ministère yɛrɛ budget la o kelen dɔrɔn bɛ wari min don a la i bɛ tɔw fara ɲɔgɔn kan olu tɛ se k'o don a la donc pour moi ni fɛn min ka di mɔgɔ min ye o de ka di ye u k'a lajɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka hakili bila dusu ɲɛ olu bɛɛ bɛ Mali ko de la n'u bɛɛ bɛ Mali ko la donc je pense que u bɛ bɛn diyagoya la et ale fana ye laɲini min kɛ a bɛ fɛ ministère ka accompagner l'accompagnement du département ne ye hakilinaw sɔrɔ ne bɛ ka baara dɔw boloda mais a tɛ ɲɛ fo aw fana ka fara an kan aw k'an dɛmɛ pour que an ka se k'an ka ɲinifɛn kɛ sɔrɔ fɛn ye cogo min na donc ne b'o de fɔ faamaw ye u ka fara a kan pour que vraiment an ka ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye. Balimaw ni de Mali ye faso ba Mali ba an ka football kɔni a ye ɲɛma kura kura sɔrɔ ɲɛma in bɛna baaraw kɛ cogo di hakilinaw ye jumɛn ye mun ni mun de bɛna kɛ groupe lumière bɛna cɛsiri kunnafoni kɔni k'u lase ma sɛbɛnni sira fɛ ani video sira fɛ n'Ala sɔnna ma yanni don natalaw cɛ min mana kɛ a la comme président yɛrɛ y'a fɔ ko n'ale ye erreur kɛ k'u k'ale critiquer quoi aller lui est ouvert aux critiques donc o b'a jira k'a fɔ ko maa dɔ maa min yɛrɛ sigilen don a k'a fɔ ko dɔ bɛ fɔ maa ye kuma dɔ fɔ de k'an ka sabali an ka waati dɔ di olu ma olu b'u cɛsiri kɛ ka baara kɛ o tumana sa an ka waati dɔ d'u ma fana an ka tila k'u critiquer fana bɛ se ka to ko in kɔni a bɛ se ka ɲɛ cogoya min na kunnafoniw an bɛ a kuncɛ ni min ye o de ye groupe lumière ka anniversaire bɛ ka labɛn o de la maa maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin groupe lumière ma i bɛ se k'i cɛsiri i bɛ dɛmɛ min kɛ i k'o lase an ma n'i ye dɛmɛ ninnu lase ma a bɛ kɛ sababu ye min b'a to an ko journaliste mugan minnu former citoyenneté la sabula fasoden ɲumanya a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana in kɔnɔ surtout an bɛ waati laban minnu na o fana kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ coupe deuxième édition lumière photo a bɛna kɛ o fana kɔfɛ an bɛ cɛsiriw ni baaraw bɛɛ kɛ min bɛ se ka to su belebeleba dɔ bɛ n'an b'a wele ko la nuit de lumière maa minɛminɛw ka so ka su n'Ala sɔnna ma an bɛna sigi aw ye an ka jamana in kɔnɔna na o tumana sa k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Cɛdo Dawuda kun bɛ kamara la Murusala Ture kun bɛ baara kun bɛ n bolo tuguni n bɛ segin a kan ni kumaw ɲɛna o ye groupe lumière ka wuli ka jɔ n'u ka baara ye mais ni kumaw ma ɲɛ sa Amadu Sala Ture ka kɔrɔbɔrɔkan bamanankan dɔn aw kana jigin an na an bɛ k'a ɲɛɲini de dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ sɔrɔ Cɛdo Dawuda kun bɛ kamara la Murusala Ture kun bɛ baara kun bɛ n bolo a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma sini n'Ala ma basi foyi kɛ n bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati kelen nin kɛnɛ kelen kan wassalam. Salam alaikum, c'est moi Princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tche, Ani Mousso, Demsen, Groupe Lumière TV, Audi Adaye, Anya Moroba, Oye Tonton, Amadou Sala Touré. Malide, Nuyo, Anga Bente, Lema, Anga Mbolo di Nyogoma, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Mani Bolaji. Antigi ban famino kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko Lumière TV ma koti sa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaude ma Europe Malien Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière Audi Adaye. Lumière TV a wulila deliko la. Lumière TV kanun b'a lunga o tɛ kɛ aw jugu sago ye abada.